Tout le monde, Mali, Burkina, donc ñoo sɔrɔ demi-finale la équipe fila minnu donc an bɛ se k'a fɔ nin équipe fila ninnu ɲɔgɔnna de tɛ nin tournoi in na donc équipe fila minnu ni joueur ɲɛnaman caman b'u bolo au moins an bɛ se k'a fɔ joueur minnu n'u ka niveau yɛlɛnnen don kosɛbɛ donc minnu ka niveau bɛ senior yɛrɛ majorité an ka Mali ni Burkina donc n'i ye au moins joueur saba bɛ ninnu na mun bɛ se ka jouer jamana dɔ la équipe senior la ou bien an ka jamana ninnu yɛrɛ la an ka équipe senior la donc i b'a sɔrɔ joueur fila ou bien saba ɲɔgɔn bɛ yen donc minnu ka niveau b'o o mérite o b'a jira k'a fɔ nin demi-finale a tɛna nɔgɔya donc a bɛna kɛ demi-finale ɲɛnamanba de ye ka sababu kɛ donc talancɛ camanba de bɛ nin équipe fila ninnu kɔnɔna la donc hukumu kɔnɔna la nin match donc ne b'a bɛɛ invité a kana sɔn nin match ka fɔ a ko parce que nin de ye finale yɛrɛ yɛrɛ ye donc joueur minnu bɛ ninnu na ninnu de niveau ka bon ka tɛmɛ nin tournoi na mardi 16h de don donc ni équipe fila in donc u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye demi-finale kɛnɛ kan donc an tun b'a préféré a ka kɛ finale de donc n'a tun kɛra finale an tun bɛ match ɲɛnama fana ye ka tɛmɛ nin kan mais malheureusement donc a bɛna kɛ demi-finale de la. Bonne nouvelle ye mun ye nin équipe fila ninnu bɛɛ qualifié la ka taa coupe du monde na donc o b'a jira k'a fɔ nin joueurs dama dama bɛ yen donc fɛn min ye Lukman Tesuma donc ani Bomba donc ale ni Seydou Dembélé donc ninnu donc an bɛna se k'a lajɛ scène international la donc u bɛna vise mun ɲina mɔgɔw la donc ka sababu kɛ donc scène international coupe du monde na ninnu bɛɛ qualifié an bɛna lajɛ contre France ani Argentine ninnu ani Brésil donc ninnu tala ninnu bɛ se ka an b'a jɔnya donc n'Ala sɔnna ma donc an bɛna ka avant match vidéo la donc an bɛ caman fɔ aw ye o la donc an bɛ recherche kɛ donc an bɛna walawalali caman kɛ o la donc an bɛ nin vidéo in jɔnya.